ya keleke alakache bau ya keleke idana ya wala saje ka kisi uya keleke alakache bau ya keleke idana ya wala saje ka kisi uya keleke alakache bau ya keleke idana ya wala saje ka kisi Yesu toro na dugu kolokan fokata se asayadimu ayo bepe walisa dana ya kadon Poliye dana ya keleke rome jamana da tura da ya la poli masira o kelela sadra ni meza ni abne ko lu famu dalache na ya kuson Babylon Zobu ye senge ye dinyela u ye fembe ke zobula tura da ya la zo mai da la che la la uya keleke alakache bau ya keleke idana ya wala saje ka kisi Sainte Etienne Kiruna farala Jérusalem aye dana la fasa ogela uya faga Simon Pierre gengena akunkan ozo medula aye dana ya mara yeri ifo anefa Yesu ye masai Yesu ibeto anefa Ebrede undu nyanina Fliste jamana na Kutura daya la Dana ya umake Anefa Israeli de unyu joyake Nisira kono izi Kutura dana ya la Dana ya umake fuyi Anefa Mpaka Mexico Oye di ala di ma Kadana ya keleke nini kono Ala sawu bedafa Dana ya tamala kana joro Siti
Yesu kumana akutana kana siran koroboli jumbe aunye o kana usala ya nepola kumino keranela au falana koni yasa au na nini nyela au la kusi una kalumbe da aula ene Yesu Krista kuson dana ba au yemu dana ya tamala kana dese alaka chebo beko olu munu te senya smasi dana la matrafalila papa passer Yakuba Bore mon père Michel Samake depuis Tengele awni ci kele la dana ya kuso ani munu be ci sirlelo wali saka dana la sinti matigera na installation dana bawo an yɛrɛ di matigi ala ye ka baara kɛ an sitile bɛɛ la ni danaya ye ni o kɛra an sangola fa na nisɔndiya an ko la laban donna ani fana anw na kɛ a fɛ a ka masaya la laban don ale sangola fa yɛrɛ ka o jijali fanga di an bɛɛ lajɛlen kelen ma a den kɛ Yesu Krista tɔgɔ la amina. Joseph Giro, dit Baba Giro depuis Douanza. Merci beaucoup, grand-père. Dana ya tamala kana dese dosi